إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد روى مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن المؤمن كربة من كرب يوم القيامة، من نفس عن المؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. ومن يشر على المؤشر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. والله في أون عبدي ما كان لعبد في أون أخيه. من سلك الطريق يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزل عليهم السكينة وغشتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. ومن بتا به أمله لم يشرك به نسبه. أمبي ألتن أمبا يا فدلي أمبي دمنين ألفي أمبا نين ألفي أكان كسي كابو أنيرو كون تورو منانك بارا جغو نيالاي جوم من كاندا مغوتي سورو من بفيلي نيالاي جوم من فنا فيلي مغوتي سورو من بي كاندا. أمبي سيريا bato fe shite min ka bato ni ala kelen pewte je nyogonte ala la ambe sharia muhammadu ala ka jondo ala ka chidendo kisini nema baka ana ka dunkewu ana ka shebawu ala ko kisi min ka chakosobe no temena ka boye muslimu ya anati aka kitabu sahalen kono Abu Hurairah ka hadisa. Abu Hurairah akon nabi nyuma alakatanu na kisibaka ako ni mugomi ni geleya niye jinya geleya niya wuli kata kabo ibali maslamaka ko alabe yo male qiyamah don geleya utakabo ika balma ni balima silama ni geleya baka geleya in kera abaka ka jinya kodo de yawa ube geleya in baka ka dina kodo de la ni ekera sababu ye ko geleya in nogoya ka ko kaye min be geleya in nogoya ka akera jinya koe akera ka dina kode iyo ko kaye min baka geleya nogoya ka ko ala be qiyama geleya nogoya e fanay jinya geleya min baka dina geleya min baka ka dina la eye geleya nyereta ka bwaka yerede ikadu yawmal qiyama geleya ala buta ka bo ika ninde togoye ko aljajaa'u min jinsi amalihi ni hada madenye bara minke ala bi sara o nyogona de la ورياتو لكو إنما يرحم الله كيدنكو إنما يرحم الله من عباده ورحماو أقول بهن مغود لك جونا مغمون بهن مغمون بمغول نيما كو هن على بولود النيما أو أبو تشغل فنا
إن الله يعذب الذين يعذبون الناس في الدنيا أبو تشغل لا فنا نمو من كرا مغول لا جبا بغد جيا كونو لا غرا لا بلا جابادي الجزاء من جنس العمل ني فولوي ibalima silama geleya min baka ka jiyan kola ko ba ka dina ko fendo kay min be geleya nogoya kala be qiyama geleya nogoya ye ube fendo kay min be geleya inta ka bo ka repew ni yo ke ala be qiyama geleya korta ka boy fanaka ni nye foloy fulana hadisa in kono muslimu hadisa min babura ta ka hadisa man yashara lil muashshir yassara Allah alayhi fi dunya wal akhirah mogomi degum baka shede tay eye nogoya kaye ala be nogoya ke e jiya ani lagara akera sam misali la e ka juru do be mogo dola sheshi taye ka juru insara nogoya do ye munye wa in kana ju usratu fa najratu ila maisara na yasru shede taye ika makono ni kaye fo wakati mi akan nogoya suraki ka juru sarai kana korta lai kana kani ninye kan nogoya ke geleya mebinka ye ka juru bala juru sarali shetai iya abila ka toye ko alaka nogoya kai niyen ninke hada madeye e fana alabe jiya geleya ta ka boyka jiya degunta ka boyka be alabe lagara degunta ka boyka a uda doye fana e ka juru bala juru ingere yara ay asarali gere yarama boy ko juru sisa ne ye do bola nimbe sarali setiye menye ni hakimbi ka bola atomi mfule ninye ni osoro ibo sara niye nyugo doye kata hada madema niye ninke bali masilamai alabe nugo ya kiye jiya ani lagara abo chogola ni ya fara juru nyere na pew karasanka juru bela nyado shete nya farala ifule ka nogoya min kayete alabe nogoya kiye jiya ani lagara abo chogola e ka juru ko tuntina che yere me yaye mogodo de gumbaka abafe kaka haju don yonabo shetaye de gumbaka eye worita ka dama ko karasan nim fuleyima ko yonabo nay de gummin be ka geleya min be ka nyennin dima balmo ciden ko alabe jiya geleya abota ka boyka abella gara geleya ta ka boyka ninye o man yassara lil muashir balmo min fule ninye cide sallallahu alaihi wasallam fasamanta bade benina wa fi sahihayn min hadith abi hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala kana taziru yudainu an-nas fa idha ara muashir قال لفتيانه تزوجوا عنه لعل الله يتزوج عنا فتزوج الله عنه bal men ni shete mogoye e ka juru bala e ka temaka kaya fama ikana kani fasamanta babala hadisa sahalen nana bugari muslimu kono ciden ko mogodo temena ale kam mantonye ko komara sambado jago keladero abe juru de do mogola na be mogo munun wula ka juru kani bagaw aba fuma ewa na ya soro geleya be minka shetaye na binka juru sara ayette moka adola ala na teme amfanaka kiriyan ko fule ka bara minke ninye ala ko ala temena ale fana ka bara jugu beka jago kela ala temena ka bara jugu beka kaya fama ninko inkoso qala sallallahu alaihi wasallam من ينصره أن ينجاه الله من كرب يوم القيامة فليتنفسنا المؤسر هل تقول لك تيدن كن مغمم بافي على تكسي قيامك جل يوم دقوب مغمم كجيان قنو نغيا كاي على بقيامك جل يوم تكبو إيكا أنكادو جل يوم بقيامك نكده على يوفو قرآن كنو وكان يوما على الكافرين أشيرا ala ko qiyama ka gele kafiru kade akaru degunni gele ya be qiyama kene fanaka bonni en nyugo yake dese bagatoye
fo ala ka nogoya fana ye nogoya ke fana ye diɲɛ ani lahara o kɔfɛ ciden ko sallallahu alaihi wasallam man satara muslima satarahu Allahu fi dunya wal akhirah akoni mɔgɔ min ye silama sutura ala bi sutura diɲɛ ani lahara ka silama sutura abeke nawaini suturatu lil awrati al hissiyya akal lawra min beye ka sutura wala ce kal lawra ya ta barakata kumbele muso beye lawra mɔgɔ min dese baga todo harabe fini min do ka kal lawra sutura nayo o ta bolo eye fini ta ka dama abal ali allebu sutura ni minye akera ce akera musoye ninye lawra min beye niyo sutura mɔgɔ ye ala bi sutura diani lagara uba funinde ma satru li awrati hissiyya fulanna satru awratu manawiyya ube uba fo diniya lawra sutura cogo ya fulanna ka hada madelle bu sutura ka kan lawra sutura ka dina kola mana mugo de do aye ala kutani junubu do de ke ani ala ce mugo ma bo kalama me e bora la soso in kalama e bora junubu in kalama konnan jiya ka tigiye ka sutura kana ta lebu ala bi sutura jiya ani lahara bal ma hada madel lebu li fana o manyi de ikam mugo sutura o de kani o de to ibn rajaba abana taka kitabu kono jami'ul ulumi wal hikam ako salafu do temena do ba fo imamuna maliki do ba fo hasan al-basri ako imamuna maliki ube kuma yin fokata ale fanama maliki ko alaye mugo do soro madina lebu tuntula de waybu tuntula lebu tuntula metumame utora ka kuma hada madon kan lebu ka alaye lebu bo ula mugo kuma nanu kan lebu ye ako alaye mugo soro ye fana madina ko lebu kacha ula kosobe waybu bola lebu bola ako metumami uyun ne mina kabo hada madon kan lebu ma alaye mugo nyina kan lebu ko man satara muslima satarahu Allah fi dunya wal akhirah hadisa sahalen nanan ni fana la bukhari muslimu kono abi barja tal aslami wode ka hadisa do ako ciden ko sallallahu alaihi wasallam ya ma'ashira man amana bil lisanihi wa lam yadkhul al iman qalbahu la taqtabu lil muslimin wa la tattabi'u awratihum ومن تتبع فإنه ومن تتبع أوراتهم تبع الله أورته ومن تبع الله أورته فبهه ولو في بيته شيدونكم مغو جماعة أو من اللي منانين أو نونيه لمن يمدو أو دسكون كنو أكنا سلامو كرفو أكنا تغو سلامو كاليبوكو ni mugo tugura silamo kan lebu ko kunyini ku borto ku fo ala be tugu kan lebu ko de ni ala fana tugura kan lebu ko abi malo ya fo ka sokono abi la malo ya fo ka sokono wala hada maden ka janto ni fana la awa abo chogola ni hada maden sutura silama sutura ka jian ko ire fana la nafolo kodo de darura do de nanama haju do de nanama fo ka shede surakan nafolo de suro ko haju datugu ube ko darura datugu na ma she suro kan nafolo suro ko lebu datugu abe waiba ya bora o kalama eyen nafolo taka dama ako haju ke ko darura ke ko lebu sutura ala bi sutura jani lagra balma nan ko anka hada madenka dina ko la junumunum bani ala chanka sutura doni ke ba ko bida mo ka ko senten ni nade ni mo mununye bida mo de bida bange bagaw ka bida bila kene ka wo bida ke ka bange eye konnan jaki wuye ikele nu u chewma so kulu ka bida u bange mo wuye karaduku ka bida u ka wote dolle bu sutura en kono de imamuna maliki ko o yorola akoni mo minya ala soso bange keneka
ko ale bolo haruno o ko shera famawma mo shi kana dalili ke aka kola aya bila uka haddu boka pour ko jugo ka bodugo koloka amma fo munu nya ala soso bila keneka kuma keru ye nuyewa konnenja keru ye deshe kerula mo munu nya bidiyaw bila keneka ube bidiyaw fo be bidiyaw ke ulu sentani nade ni konnenja kera ulu yawma me ulu ka bidiya raddu be ka kade ku ka bidiya bange ka nyafo mo ye ni ko nyema ku ka kota ka lashe ko nyema ma ubu bali bidiya na chogomi wote do sutura lebu en kono de don ke baw yo foko ba o ko fe ciden ko sallallahu alaihi wasallam wallahu fi auni li abudi ma kana li abudun fi auni aqihi ko alaba ka jonde menila ka jonto ni bi bali maslama ka deme aka dina kola aka jinya kola ala fe e fan ala be fana de menila de ala bi deme cide sallallahu alaihi wasallam wodi ya to ciden tumba afo sheba we ukam mo kam ko nyanabo ciden yere tunkera ni mo do na ciden ma haju dola nana ni haju binne karasa ce ika delinye ciden ba ko sheba ma isfau tujaru fa inna allaha wa yaqdi allahu ala lisani nabi ma habba ni haju tigina na ciden ma aba ko sheba we au kadda do ala furo aka dalili kaye aka baraji soro ni awta manye ala ye min kanu abo kiri aka nabjuman nen kan ne bofo man sata an yanfa akahu falyafal shidan ko ni mo min ni bese kan baliman na fani minye o kede ni bese ki balima silaman na fani minya ka jiya ko la ka dina ko la ka lagara ko la shidan ko iko ke hito balima demelila ala fana be edde menila de balma usmana buna fana ko ko ciden tun kerate ako ciden tumbe ulu cela sallallahu alaihi wasallam abetu ka bana bagato fo abetu ka janajawla una be jahadu ke nyogon fe aye yuru wali ku yana kan na fulo fitini na chaman fana cide sallallahu alaihi wasallam atumbe silamaw deme atumba awa sebo deme awa ka kalifaw ne sebo fana keran in wala akofe aw bakar sidiq islami ale aya sano ibrahime babinani wori jede tumba bolo aya bena fagatala kasirala aye jongolon fula aye ulude kam foro ya alakama fi sabilillah belali be ulula jongolon fula ayu kam foro ya alakama abubakar sidiq umar ibn khattab kato khalifa yala ni su kora be wulide muso munun be madina ni ceto golo jo bagato golo ayere de be tadumuni doni ka dumani ji ku demo ka hajola usman ibn affan birru rumat kolo do de ya tumbe madina ji katimi usmana ya sadrahime babbi saba ani duru ka di islamawma se tigini fantan ni sirado ka duma beka yere na fana jiye se bo tunkera o chogola shaykhul islam bun taymiya munna doni ke baga do tundo famaw do ya kanu se tugu fantan do ya kanu ayem mo na fani anne nyana ka kalimu dina kono wallahu fi awni al abdi ma kana al abdu fi awni aqihi ala be jonde melila de jo ni bake ki balima deme ala bi deme ni hadisa to dole ni fanan nana hadisa la o ko fe ciden ko sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqa yaltamisu fihi ilma sahala Allah bihi tariqa sahala Allah lahu bihi tariqa ila aljanna ciden ko ni mo min don nasirala nube doni nyini ni o siraye ala be sira noya iye katari janna mani oye o doye munye derisu nyuma umbe di yoromi ebe wuli kato segere kata derisu lame ube kata kala karamogo la karamogo nyuma ube yoromi iddo na o sira minna de ala boke sababu ye kasira noya ima katari janna ube ni kalande min do na doni nyinina ni dusukun kalashe ala be doni noya ye
ka baara nɔgɔya ye n'i ka dɔɔni fana ye baara min bɛ kɛ sababu ye donc ni a bɛ k'i ma sira ye ka taa arjanna ma awa b'o cogo la fana ala bɛ sira nɔgɔya ni sera qiyama kɛnɛ fana kan ala bɛ sira nɔgɔya ka taa arjanna o ye mun ye ka siratu tigɛli nɔgɔya ye gɛlɛya minnu bɛ siratu tigɛli ɲɛ gɛlɛya minnu bɛ siratu tigɛli kɔfɛ ani siratu yɛrɛ tigɛli ka taa arjanna ma ala b'o o nɔgɔya i ye man salaka tariqa yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqa ila aljanna o kɔfɛ ciden ko ma astama qawmu fi baytin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarrasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakinatu wa haffatuhum al-malaika wa ghashatuhum rahma wa zakarahum Allahu fi man indahu alayo ciden ko hadisayin kono akon bujama kulusite nabe fara ɲɔgɔn kan so dɔ kɔnɔ ala ka sow la n'a bɛ ala ka kitabu kala ka ɲɔgɔn lakala ala ka kitabu la fo hakilisigi ni basigi bɛ jigin aw kan nɛɛma bɛ aw entouré ka daw tugun malikɛw bɛ aw lamini k'aw kori k'aw lamini ala ba a ka ko fɔ malikɛw ye malikɛ minnu bɛ ala fɛ nafa naani ni mɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan ala ka so dɔ la n'a b'a kɛ ka ala ka kitabu kala ka ɲɔgɔn lakala ala ka kitabu la ala ye sara naani de nafa naani de fo ka taa aw ma a fɔlɔ hakilisigi bɛ jigin aw kan a filanan nɛɛma bɛ jigin k'aw datugu a sabanan malikɛw b'aw lamini ye a naanina ala yɛrɛ b'aw tanu sanfɛla la malikɛw fɛ o de y'a to ala ko fi buyuti adina Allahu an turufa ويذكر فيها اسمه ويسبح له فيها بالقدوم والآثال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقامة الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوم تتقلب فيه القلوب والأبصار ودا to ala ko misiru ma ko misiru ye sowde ni ala yere ye jendi ku ka korota u ka bonya u ka karama ala togo be fo misiru kono mɔgɔw bɛ ala subhanahu fo misiriw kɔnɔ sɔgɔma ani wulafɛla cɛw dɔ bɛ sɔrɔ ni misiriw kɔnɔ cɛ minnu jago sanni fɛrɛ a t'u sugula ka bɔ ala ko suma ma a t'u sugula ka bɔ sali ma a t'u sugula ka bɔ jakabɔ ma u bɛ sira dɔn ye dɔn min ni dusukun ni ɲɛw bɛ yɛlɛma yɛlɛma kɔnɔ o la ala ko suma wagati bɛɛ ɲɔgɔn lakala kurannaw la ciden karisa sahalew na diina la فسمنت بدي بالا مسرو كنو بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال صلى الله عليه وسلم من بتا به عمله لم يسرع به نسبه بل ما حديث الله شيدان كن نمو من كبارا نمو سمنا نيه قيام الدو ika dambe te se ka teleyani ye yaro hadamado tajri bihim amaluhum qiyama hadamado ka baraw de be bolinu ye ni mogo min tun ka telejiya kono ibe tele ka tugu ala tako ibe tele ka tugu ciden tako ifana ka bara be teleyani ye de qiyama keneka ibe tele ka teme siratu ka siratu tige ko misan yegeru baraw de be bolini hadamadu nya qiyama keneka ni mogo min ka bara sumanani ye qiyama keneka ika dambe te se ka teleyani ye de wodi atola ko qur'ana kono fa iza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idhi wala yatasaalun ala ko qur'ana kono akoni fiyeli kera burula e dambe te mogo ni mogo chekoy dambe ko te nyogo nyinen ka ko te nyogo ndelite dambe u danye jinyade wala hadama de akana marsani nin dambe u nin kabila u yede aye bara nyumo ke koy
ni mogo mogo kabara nyuma sumana ni qiyamah ka dambe te siga teleyani ye wa fi sayhini anana hadisa sahalen kono bukhari muslimu kono bahurata ka hadisano akotuma mi aya jigina wa anzir asirataka al aqrabun wa anzir asirataka al aqrabin ikabbali masru baga kiden yere na safa kuluka ako ya ma'ashira quraish aw kalimatan nahawahu istaru anfusakum la ughni ankum min allahi shay'a ya abbas ibn abdul muntalab la ughni anka min allahi shay'a ya shafiyatu ammata rasulillah sallallahu alaihi wasallam la ughni anki min allahi shay'a يا فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم ساليني من مال ما شئت لا أغني عنك من الله شيئا آية جبنة ni ala ye aya jiga ko cide ma i kabbali masru u baga baga de iku lasra u kasra ala nye u kasra la garanye cide nyere da safa guluka aye qura sigan kaw be wale ako quraishi jama aya awu yere sutura kaw yere tanga ka bo janaba tasmama la garante siga foynya aw may ako abbas way cide binanke de abdul muntala bidde nte siga foynya ima la garade nte siga foynya ima la gara shafiyatu ciden tene muso nte siga foynya ima la gara yere kisi janaba tasmama de fatumata ciden muhammadu kadde muso nka jiyan nafolo min bimbolo ndeli ola min yijja nka dima me yomal qiyama nte sega foynya ima yede balma ni nye ciden yere na kabale masuruye kabila utodu aw de be sega fenya nyoko maryama baranyuma ka kede wora to harisa wora la ciden ko ala inna ala abi fulan ليسوا لي بأولياء إنما ولي الله وصالح المؤمنين أرسل لا تشيدنكو كرسا فادون أكمبا كمبا بل مسرو دودما كرسا فادون أو تنكا بيسي نيوغوي ده أتنكا بيسي نيوغوي ده نكا بيسي نيوغوي على ده أني مؤمنين يومو شيدن يا يرانيني حديثالا hari ni dambe ni balima suruya ani sinji be aleni minche aka kabila mugula ni make mu'miniye ini alete foila awaites alete suka foinya ima fana wala ni nye chide nyere tay ana ka balima suru mugo todo janko anka jamana nunun kono nube mugo dojo ko obe awa anaka kalande mugo ni aka kalande ba bedo ari janna kono aba bekisi jannaba tasmama o tigi be bola yere banya be bola fanye abe bola dewnye abe bola musonye o be se kata jojonye qiyama keneka mogo ni ka bara ma minki ye qiyama keneka dambe te se ko nye ye qabila te se ko nye uye ewa qabila ko min fulani nye qabila dabura de akasinji tugani nyokonche durabanna يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم ala ko hada madawne ala yauda ka bo cekele ni muso kele de la ka ke jamakulu kabila o kunye munye pour aka se ka nyogondo jiya kono aka nyogonde me aka hinna nyogon aka sinji to wani nyogonche me na donye mugo pasamantie ne ala fe min be siralanye alanya siranya doronde be fenna fa hada mademma ala yoro lagara kabila ni dambe utede ulu danye jiade ulu dabora de dro aka sinji to wani nyogoncha banna me aka na foko abe waso nyogonya ni oyede wote foynya mugo malagara man bata bihi amaluhu lam yushrak bihi nasabuhu ni mugo ka bara usumana ni yelagara ikadam bete sekateliani ye wala anka bara ni mawte balma nin kunye munye ni hadisa amba wakati lamba keneka minye salli surunya len fule
jamana in be la hala min na be bado jagu min be fantan ka jagu min be dutigu ka sete munu nye joro mun bo ka be ala yire de ba dando ala yen no yake mugo munu nye kabila wala sinjo wala balima wala misiru kono jamana koka abalima silamano abalima fantan ayehin na wala de jagu min ne gole ya min buka sallimu saka kola lahiya kola shebe mugo munu nye anka yurwali ku ya anku demede dina silamaye minye silamiya tembe misiri kono sunu tilo ya silamiya dere o kanyi bato nunu kanyi de me minye funan siriya nunu udu be silamiya kono dan kana nyina ulu fana ko de cire naka shebo u yode ke fana u yere de ke kasha damma mene me chaman be au nasisa badam bi kata sunnama me minye tege jani funan siriya o ma se ka do chaman ka sunna la de akana folo ka gela bolo de fonan siriani tege jiya ka silamo kam mako nyana bo ko haju nyana bo suturan gundola ala kama balima o ma chaya munum bu dambe kata sunna man ka jamana nunu kono ma chaya ucela de na ko sunna ka do aka fembedela aka do ikanyana ma ya bedela sunna kana do ila fando iba ka fando iba to ay aya bedeke udugulu fi silmi kafa na bedo silamiya kuna bede kado ikana yorodo do ka yorodo to kenema munu budambe kata sunna infanama sunna ma do chaman kan na fulo kola de umaseka ke fonan shiru ya de kabila kono umaseka ke fonan shiru ya misiru kono umaseka ke fonan shiru ya jamana kono umaseka ke fonan shiru kata silama fanta umade jire naka shebo yen nim bekede ulu ye barake ni nim beyede wo fo am fana ku ladde ga bedela wala ye hinna nyugona aka nyugon sutura geleya be munun ka aye geleya ule kabuka degumbe munun ka aye degum ule kabuka lebu be munun ka ayu kan lebu sutura aye fere ka be munun kan lebu kalama sanu kan lebu ka bo kenema mugo ka do ayu sutura uka jiya ko do ayu sutura ba fe kan lebu ka dina ko do ayu sutura aye nyugon deme ka toy bi balima e wasilama deme ala bi deme lila ni ala be deme lila e ya le deme ala ba ke deme jonga nyala e de ganyaraw ala ba ke ka emin deme de ganyara awa ci de ngeen ni fo ala be jon deme lila ka jon to ni bi balima deme lila awan ka nyugon deme an ka balima u deme sallim min fule ni nya chaman ko na fililendo har ube saga min kanti ga nu ka demba ya jorobula be dumune min du bella be munun ke sallinya a jorobula a degumbuka alaka sutura alaka silamau ke ni nunye jogoye ku chari silamau nu nyogon che nambe nyogon deme nambe nyogon sutura ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين.